Tuma jumɛn de bɛ yen nin bɛ wele cogo di an ka kan na montre e b'o tɔgɔ dɔn an ka kan na wa cɛ an bɛɛ bɛ deli k'a fɔ nɛgɛ kanɲa cɛ nɛgɛ kanɲa jumɛn bɛ yen ne tulo tɛ nɛgɛ kan na dɛ non nɛgɛ kanɲa tɛ montre bɛ wele cogo di an ka kan na an bɛna o de ɲɛf'i ye an ka kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan bienvenue sur l'espace comment dirais-je i ni sɛnɛ n b'a fɔ di kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan n'a fɔra ko montre o bɛ wele de an ka kan na ko tumalan ale de bɛ tuma yira i la n'a fɔra ko lan o bɛ fɛn de kofɔ min bɛ fɛn o kofɔ ni lan farala fɛn min kan o bɛ o fɛn waleya de kofɔ n'a fɔra ko filɛlikɛlan o bɛ filɛli de kɛ n'a fɔra ko tumalan o bɛ tuma de yira o la fɛn min bɛ tuma yira i la k'a dɔn ni wula sera walima dugu jɛra walima su kora a bɛ fɔ o de ma ko tumalan nɛgɛ kanɲa tɛ dɛ ne tulo tɛ nɛgɛ kanɲa la tumaren 20 misɛn 30 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen